galon di se ga tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la galon di se ga tinya wele la fala ka chideme tinya wele la galon di se ga tinya wele la fala ka chideme tinya wele la na mara shikolo mawo tinya wele la fala ka chideme tinya wele la sara ga jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambade tv shirfila la jaba amba fuka wali mando ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka hina naka kishina ka barka ala ko jidi ko chaya ne na uklingile na bela jelenka anga be wajulu kena kono amba la dunia ka fo ambe sebenu koro wore dala fami keita ninga fara jamiyatu ansardin tonde umbela jelenka an sebenu koro ana lamunu na la dala ko do sanwo san wita fara fami keita kan kanin la dala kene sigi duwa don kene ala wele kene ka ke alislameta ba bela jelenye kerengrani ala keita la ka ukademaya munu ukon Allahu ta'ala ka hinana kabini mokewla kana se fauma ani baw ani balima sira bela jelen an fla samba flani mugan flata kene ka mi bara bela jelen kera ka be october kaloma la selikela o ye sama hata sheikh adam no jawara ay femunu la se angeje ka do nyimada an sigira ni kene sanu mainka musokoroba nyumando ni chokoroba nyumando uka barakele ka wale nyumando uye wala sa uka ke barka e ka do anyere la jenatiya kan no ya amma ame dine mina o dine en kan nya ambulu sabu ma ka dine ma ya tise ka ke ni make duga dinyi wallahi fami keita chokoroba togola ani musokoroba togola ni kene sigira haka ja ka se bamba to bela jelema ka fara jamiyatu ansaru dinika silameton jekuluba mi mejiye kono min keme ka glogi bo kada fu ka fasan sama ka bo silamaya la ka silamaya bo tege jana ka silamaya bo mirumiru la sigi ka ke ka silamaya yere ma kono ku bina donke o jekuluba mi mejiye kono o de jamiyatu ansaru dinika jekulu mi la benendo kamaya bla bunya kono anga kaidu ruhi annunjuru sama bade chokoroba nyuma ye ko semero nyuma wallahi fa'alul khairati herekela bay wallahi sabali joy jami sabalila jami jugu dami ala annu makafe qur'an farqul ulama bibliothèque tamato asedi sharif usman madan haydara ambi afuka wale nyumando wallahi an sigira hina yini koso wallahi dugo don koso kase chokoroba ni musokoroba ma wallahi kumo olawa dalubi olawa addu'a wa sadaqatu lil amwati ka hidiyatun lil ahyai kadugo ke kasarakati bo bamatoy abinafo niye kado takadimu ado nyana majolema obi nisonja minke niye ika shula nisonja ni sarakati boli afene be ni nisonja de soro aka kaburu kono abarka be do erela imam sadiku koti koshu innal mayta la yafrahu bitarahumi ilayhi wal istighfar lahu kama yafrahu al hayy bil hidayati tuhda ilayhi koshu be nisonja ni hinayini kerai ni ala yafadili kerai ina fo nyanama be nisonja tugumina la ye kado kai ala kira ko kisini nama be kirama man amila min al muslimina an maytin amalan salihan ad'afa Allahu lahu ajrahu wa nafa'a lahu bihi al-mayt woni mami ye barake bara nyumana shudo togola ala ba baraji double wallahi ka shu nafani ayi la famille Keita Mamadi Keita den waya ko ketake wallahi Seyda Aja Fatoumata Touré adin aye ketake nkada ye bi anyebi awla du kono aw nyebe awla ka tasarrufatu la koroni dohon abiga nyogo mine togo mina communication directe de bi ani uje yae ha ni musokoroba ya njigi kayala ma tokoroba ide nga alwaladu sirru abihi genya amasa ginoyi wallahi ni Abdallah ka tasarrufatu ye dine barala mugoya chogola
k'a balimaw ye balima kɔnɔnajɛw minnu kɛra ka entouré k'u ka tasarufatu lajɛ i b'a dɔn ko cɛkɔrɔba ɲuman dɔ denw don i b'a dɔn ko musokɔrɔba kɔnɔnajɛ dɔ denw don ayi ɲa n'i ɲɛna i denw bɛn'i ka tafsiri kɛ n'i tiɲɛna i denw bɛn'i kɔrɔ fɔ maaw ye yan ka nabajɛkulu ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka président d'honneur ala jɔn Sirifi Kanuna Sulemani Kulibali cɛncɛnbɔ Solo an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka parti nɛma Sanba Kulibali n'a ka jama k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an ka alimamiw an ka dugutigiw nin quartier in a notable a bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka Jamiyatu Ansar Dini k'a bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn min y'an sigi nin kɛnɛ in na saya don la shaka sigati ala saya bɛ kɛ an bɛɛ sɔnna o ma bɛɛ jɛnna n'a ye boli se ka kɛ ka taa k'ale da a man di niw ye nka niw jɛra n'a ye k'u sigi k'a makɔnɔ a bɛ kɛ o la Seyida Fatumata Ture mɔgɔw kumana kɛnɛ kɔnɔ yan sisan ani minnu ye baro kɛ su fɛ dugu jɛra a ka saya ko fɔr'u ɲɛna o ko minnu y'a fɔ k'u filila a tunko jugu fɛ a teliya ko jugu fɛ e ni ne an ta bɛna kɛ cogo di an bɛɛ ti kɔrɔ ka sa bɛɛ ti bana ka sa an bɛɛ bɛ ka si min d'an yɛrɛ ma nata bolo ma ne kalenna ala la bɛɛ t'i ta sɔrɔ sɔɔni dɔrɔn u b'an bɛɛ tila tila kaburudenw ni ɲɔgɔn cɛ hali an tɛ da kaburudenw kelen na saya tɛ juguman ye saya kɔfɛ ko n'o de ma se ka nɔgɔya sabaatɔ ma o de ye juguman ye ما مات من زرع الفضائل في الورى بل عاش عمرا ثانيا تحت الثرى فالذكر يحيي ميتا فلربما مات الذي يسمع ويرى حكيم كوتي كما مسا mami ye baara ɲuman kɛ nin dugukolo in sanfɛ k'a tigi la ma masa k'i ka saya kuma bila ka bɔ a tigi la pewu a tigi bɛ balo cogo kura wɛrɛ de la nin dugukolo in jukɔrɔ ko i k'a dɔn ko fɔli a bɛ su dɔ ɲɛnamaya ko e yɛrɛ ka da la koyi maa dɔ de ɲɛnama don a ɲɛ bɛ ko la a bɛ mɛli kɛ o ye su de ye sabu ni maa balola ka sɔrɔ i tɛ ala ko la i tɛ jogo ɲumanya la e ye su de ye a ye ala bato a ye ala kota ye a k'a to yen an tɛ to yan dɛ alimawutu afuna man mada wa sayafuna man bakiya saya de ye maa tɛmɛnenw ban sengolaw tɔgɔtigiw waritigiw ala kotalabaw saya de taara n'u ye e ni ne an minnu tora ale de bɛna taa n'an ye kelen kelen man aasha mata wa man mata fata ni maa o maa balola i bɛ sa wa ni maa min sara i banna hali n'a sɔrɔla i ka biɲɛw bɛ yira i denw bɛ yira sigiyɔrɔ min kɔni tun bɛ bila e tɔgɔ la ko minnu gɛrɛɲɛmɔ tun bɛ minɛ e la o banna o sigiyɔrɔ bɛ di maa wɛrɛ ma o gɛrɛɲɛmɔ bɛ minɛ maa wɛrɛ la a bɛ déroulé i kɔfɛ yan déroulé cogo la min ka ɲi n'i ta ye ko n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko n'e sara k'a bɛ kɛ cogo di a lajɛ minnu sara i ɲɛ u ka kow bɛ ka déroulé cogo di alisilamɛw a ye ala bato a ye ala kota ye a k'a to yen an tɛ to yan dɛ min ye sirifiw kanu an b'o musoba dɔ de ka kɛnɛ kan min ye nin kɛnɛ in san a warijɛ a y'a sigi a ka cɛkɔrɔba tɔgɔ la ja bi ale faralen filɛ nin a kan waati nataw la a bɛ kɛ cogo di a tun b'a ɲɛ la dɛ walayi musokɔrɔba in tun b'a ɲɛ la kuma dɔ la jugu dɔ de y'a juguya k'a fɔ a ye ko ci ti a la o de fɔra Bilali ninnu ma o de fɔra Musa bunu Umeri ninnu ma o de fɔra Salimani Farisi ninnu ma o de fɔra Hanzalatu ninnu ma o de fɔra Zubairu bun Awami ninnu ma n'o ɲɔgɔnna fɔra anw ma alhamdulillah an bɛ suna jɛlen kan Muhamadu ka suna sunnatul muhamadiyya ala kira ko ten ko ni maa min b'a fɛ ala ka k'i ɲɛmɔgɔ ye ala ka k'i ka kow dilanbaa ye k'i k'ale somɔgɔw kanu ala kira ko ten ko ni maa min b'a fɛ kaburu kɔnɔ dali ka fɛrɛ i ye k'i k'ale somɔgɔw kanu ala kira ko ten ko ni maa min b'a fɛ i ka don alijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i ma fɛsɛfɛsɛ i k'ale somɔgɔw kanu e musokɔrɔba in a tun bɛ a ɲɛ la dɛ a ye sirifiw kanu k'a dɔn ko o de ye sira jɛlen ye sirifiw kanuni ye diyagoya de ye sirifiw bonyali ye farida de ye min tɛ bi
dina be nyako galondu abu ala kira ko te li kulli shay'in asasun wa asasul islam hubuna ahlal bait ala kira ko dina tika fembe abe sigi spacement do de ka pied do de ka ko ni islamia dina en sigi le spacement minka o ye ale so mo kanuni ne an jigi kan musokoroba ina tuguni kadaka ala kira ko in wafaitum falakumul janna na ye bay ala du worota ka dafa ala kira ko te ko aljina ya utai musokoroba in sara kanka ay nyebo afe sabu amba wati de la ala kira ko te ko jiete wuli ko silame ka nyebo silame nyogo sudale fe pali nga kai sabu jiebe fitne de kono ma be balo sogoma yani wula ka sebe kafiriya ma be shuko islamé lama yani dugu ka jebe kafiriya joro bi ga do kafiriya soro bi ga do kafiriya fantanya bi ga do kafiriya jawra ayala batu ayala kota ya katui alislamé wante tuya sai jako yayi al ukala wa arba adama de haklima l'homme civilisé mo nani do ibi yere laje emimi ki disi gochi kete gawaye ki civilisé lendo yere laje ta ebe nu kono wa ni te nu kono gawa kapseye l'homme civilisé mo nani do man taraka dunya qabla an yatrukahu mami ye jie toy ka jie bwa ka nyini fena yani jie ka toy ka jie ko yani jie ki toy mabe jie ko tugudi ka soro ebi ka itashi dakabana jo ebi ka do bolfen dakabana ukono hali sine eche sirlendo ko fi ka place korota lo soro edingo ke jara jie ko mabe ni beke ka soro jie ti bolo soso kamana wallahi jawara nga mabi yere jeni bela ka balo bula ka fini barbar lendo isina ngolo metama ka soro jie bi bolo ni tani fladi la ima soro sayyidina ali ko umma ko laysa zuhudu an la tamlika shay'an inma zuhudu an la yamliku ka shay'an jawara sayyidina ali ko umma ko banjena korote nete ke fentigi nete dumuni klodu nete fini dakabana du ko te banjena de koro yeni femunu soro o kani maraki dese ka ala ko ke jawara ni musokoroba injera jie ko hakli maflana man arda rabbahu qabla an yalkahu mamiya majeni ka doni ala sako ko nyini ko ke yani ini ala ka nyohon soro ani musokoroba yin abisela ka yan domina abi ala ka wele jabi domina wa soro ala ere presele no ka makono wallahi ka sengana ka ta lafiya wallahi jawara adoma jakui tallahi mado be klayla yere ba nata ko ne kunga sa wallahi l'homme civilisé asabana man anara kabrahu qabla an yadkulahu mamiya ka kaburu noroya ni bara nyumanke yani ka do akono wallahi jawara musorobai aya seko ke ay kaburu fere ay reye ore kama tugura sirfike ko ani sirfike ka jete war ko jey ani sirfike ka jey dinge kono lay jedi nandara domina dinge nga feraye ko hakliman nanina man salla qabla an yusalli alayhi mami sona ki yere di selima na sharti ana ladabuye yani uka seli ika ame seli musoroba inga domina wasoro ayere seli matrafa na sharti na ladabuye ni haklima kodona l'homme civilisé manyelene ni yo manani ibitawa ni beta bravo ni teta kana shuko yirala wa jamiatu ansar dini betani munu meka Allah kari kerefe utani fuije utise fuila antite mina halna wa mesenga na kota boloma ambe kota keketugola utise ka kete jawra alislameo ay ala bato ay ala kota ya akatui sayabina sayate jugumaina ni saya kofe ko de masega no ya sabatoma oni ka jugu alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut make kuma ma kodona ma famutigi ode maye mami ya ira kun jatemina ka ira kun pese ka ka kon woloma ka barake barala
bara min bɛna nafa saya kɔfɛ o de ye maa kekuma ye i bɛ tan wa n'i bɛ tan alhamdulillah n'i tɛ tan i ta wuyo o de kama n'an y'an saru su dalen ye wallahi al-aynu tadma wal qalbu tahzan ɲɛ kɔni bɛ ji bɔ dusukun bɛ hujunu nka an jigi ka ɲi ko ɲinifɛn e y'a sɔrɔ wallahi ni kalanden ye moyini sɔrɔ a tɛ kɔrɔfɔ sa moyini sɔrɔ baliya de bɛ na ni kɔrɔfɔli ye an saru su dalen alhamdulillah a y'a ka alijinɛ de sɔrɔ mais an ɲɛ kɔni bɛ ji bɔ an y'an kuma an kamakun don ɲɔgɔn na sigiyɔrɔnin minnu nɔfɛ an ɲɛ b'a la i t'o yɔrɔnin de la bilen o b'an degun wallahi an saru su dalen alijinɛ kɔnɔ den dalen filɛ ko in tɛ lotori ye o alisilamɛw a ye ala bato a ye ala kota y'a k'a to yen i m'a ye adamaden diɲɛ latigɛ saya kaburu lahara jɔ don jahanama walima alijinɛ ko in ye nin de ye adamaden mun de ye adamaden ye ma huwa al-insan mun de ye adamaden ye mɔgɔ mun de ye mɔgɔ ye al-insan li rabbihi lakanud adamaden de ye fitiri wale ye a mama adamaden de kana ka gɛlɛn a ma ka ko la ni ne ye adamaden la yatiga an ra'ahu istagna adamaden de bɛ kafa ka yada n'a y'a ye k'a bolo b'a kɔ sɔrɔ n'a y'a ye ko kɛnɛya y'a labɔ a bɛ ala kota boloda dugu ni dugu quartier ni quartier forfait sanni t'a tɔɔrɔ sabu kɛnɛya bɛ yen ni ne ye adamaden ye adamaden de bɛ kafa ka yada n'a y'a ye k'ale ɲɔgɔnnaw bɛ taa aran jɔ a ka da la k'u ka nasɔngɔ ɲini a fɛ k'u ka ordonnance ko ɲɛnabɔ a fɛ n'a y'a di min ma a b'o kunna da n'a m'a di min ma a bɛ jama o kunna nin de ye adamaden ye mun de ye diɲɛ ɲɛnamaya ye ɲɛnamaya hiya ta'alluqu ruhi bil badani ila ajalin ma'duda o de ye ɲini farikolo kɛli ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye ka se waati kunkurunin dɔ dɔrɔn ma nin de ye ɲɛnamaya ye waati kunkurunin dɔrɔn a taara kiyama nin de ye diɲɛ ye latigɛ ye ɲɛnamaya mun de ye diɲɛ ye diɲɛ yɛrɛ ye mun ye mata olugoro wallahi nɛgɛnin taamala sali ka fulo k'i kun k'a k'i kun k'i la nata f'i bɛ bali k'i yɛrɛ ye e diɲɛ ye fu ye diɲɛ ɲinina sɛgɛnnen don a kamana gannen don diɲɛ ɲinina donninen don donna maa tɛ donni min ye k'a hinɛ minɛ k'i b'a dɛmɛ a tali la o ye ne fɔ Seydina Ali ye ko siflana duniya Ali diɲɛ fɔ an ye dɛ a ko awaluha ina'un wa akiruha fana a ko diɲɛ daminɛ ye gɛlɛya ye a laban ye banni ye ni maa min ye wari sɔrɔ a kɔnɔ e bɛ fitinɛ n'i ma wari sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ hujunu a halalaw olu ɲininkali bɛna ta kɛ i la i y'a sɔrɔ cogo di a sɔrɔlen kɔrɔ kɔ a ɲɛlenba halala ni wɔsi i y'a don da jumɛn fɛ a haramu ko wɛrɛ t'o la o ye ɲangata danbile ye nin de ye diɲɛ ye ma huwa al-mawtu mun de ye saya ye al-mawtu diddul hayati ale de ye ɲɛnamaya sina ye wa ma hiya illa lahzatun wahida saya tɛ foyi ye fo ɲɛ kɔmun kelen hiya al-haqiqatul kubra ale de ye tiɲɛ belebeleba yɛrɛ ye ni tɔ bɛɛ ye nkalon ye wallahi saya de ye tiɲɛ ye ne tɛ sɔn nin ma ne tɛ jɛni nin ye nin tɛ kɛ ne la n'i y'o dalen sɔrɔ sigara la i b'a hinɛ minɛ wa izal maniyatu an sabbat asfaruha alfayta kulla tamimin la tanfa a ko ni saya sigara n'a y'a ka bɔlɔw gɛn sabaatɔ la tangala o tangala b'i la o don i b'a bɛɛ keri a si t'i nafa ɲa sigandɛri baw kelen kɔrɔ kɔ professeur ba ka lajɛliw kelen kɔ avion talen ka dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ lajɛ morikɛ ye min sɛbɛn ka d'i ma tangala minnu b'i la sɛbɛn minnu b'i la baga minnu b'i la wallahi ni mɛlɛkɛl mawtu y'i jɔ nin si t'i nafa ɲa nin de ye saya ye ma huwa al-kabru
mun de ye kaburu ye ya sundukul amali ale de ye baara wagande ye ale de ye adamaden farisogo lasago yɔrɔ ye walasa i adamaden ɲɔgɔn tɔw ka se k'u ka vie kɛ i kɔfɛ yan i kasa kana u tɔɔrɔ adamaden jama yɔrɔ bɛ min adamaden kafa yɔrɔ bɛ min nin tɛ kɛ ne la ne tɛ jɛni nin ye o yɔrɔ bɛ min adamaden bolo n'a sɔnna k'i miiri i fatura ka fini min tu i la dɔw de bɛ ɲɛ i ma i ye sentiri dɔw wo laban min na olu de b'a sama i ye zɛrɛpu min don k'a jala siri bolo dɔ de bɛ n'a foni i ye tafe min siri bolo dɔ de bɛ n'a foni adamaden jama yɔrɔ bɛ min adamaden kafa yɔrɔ bɛ min ne t'a dabila fo su maa joli y'o fɔ o y'a fɔ maa minnu ma olu tilala k'u bolo don kaman kɔrɔ k'u ka furaji sumaya ka gɛrɛ n'a ye ɲɛgɛn na adamaden jama yɔrɔ bɛ min kaburu ale de b'i kanto su ma su dalen kaburu tintin sanfɛ a ko dunanu i bisimila i ni min nana i ma ye somɔgɔw de nana yan se i denkɛ fɔlɔ yɛrɛ tun bi a la n'a teriw i furukɛ yɛrɛ tun bi a la olu de nana yan se foyi tɛ ne kɔnɔ yan fo e ni min nana i bisimila i ni min nana ni ni hɛrɛ nana alhamdulillah imma rawdatun min riyadil janna imma nakɔ jardin kabini alijinɛ nakɔ la o b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ yan ni ni baya leju woro nalen do i bisimila kan ni ni sinjitugu nalen do i bisimila kan ni ni dugadenya nalen do i bisimila kan ni ni furucɛ bonya nalen do ni ni hinɛ furumusola nalen do i bisimila kan nako foro do directive fo aljinɛ kɔnɔ a b'i sɔrɔ yan ni ye kaburu kumatɔ ye sufɛ a ko sens contraire ni ni dɔwɛrɛ nalen do min ti o ye e ni baya lagosili de nana e ni bayakɛlaw lagosili de nana e ni mɛsitigi de nana e ni porodimu de nana e ni furumuso tɔɲɔ de nana e ni furucɛ janfa de nana e ni sinjitigɛ de nana imma hufratun min hufratina imma wo dingɛ tasuma dingɛ la kabini jahanama tasuma la a bɛ bɔ jahanama kɔnɔ k'i dalen sɔrɔ kaburu kɔnɔ ni ye kaburu kumatɔ ye sufɛ alisilamɛw a y'a la bato a y'a la kota y'a k'a to yen an bɛ bɔ yan ka bɔ k'an jɔ kɛnɛ kan lahara ti nɔgɔma ye yawmal hisab fɛsɛfɛsɛ don do yawma tagabun hakɛw gosi don do yawmal hashri kuruninba don do yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasirin lahara de ye don ye gunow bɛna da kɛnɛ kan o don fanga ti adamaden na se ti adamaden ye gunow bɛna da kɛnɛ kan dɛ masa min ɲɛ bɛ dugumɛnɛfin taama sen nɔ la fara sanfɛ su dibifin na sinamuso kɛtɔ k'a sina ka daga dayɛlɛ ka fɛn dɔ kɛ a ka dumuni na walasa a ka mangoya sɔrɔ furuso kɔnɔ nin kɛra ala in ɲɛna ala bɛna nin bɛɛ juger fini min taara nɛgɛjuru la k'a kuntigɛ ka baara jugu kɛ a la walasa nin n'a denw kana se ka sigi nin kɛra masa ɲɛna a bɛna nin bɛɛ juger la yakfa alayhi shay'un foyi tɛ dogo masa in na fo facture min signera facture min gonflela dɔgɔtɔrɔw ye kɔnɔ min tiɲɛ dɔgɔtɔrɔso la yen cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ye fura kunnama min di soju la ni ka kɔnɔbara in tiɲɛ bogotigi ni ka kɔnɔbara gengera walasa a ka se cɛso la ka sɔrɔ kɔnɔko in ma ɲɛdɔn nin janfa in kɛra ala de ɲɛna ala ko mina nin bɛɛ gundo da kɛnɛ kan yawma tubla sarairu gundo bɛna da kɛnɛ kan o don se ti adamaden fanga ti adamaden na a ye ala bato a ye ala kota y'a k'a to yen an bɛna jɔ من الفرد الله من الجبار الله من الرحمن الله من الرحيم الله من الملك الله من القدوس الله وحد لا اله الا الله محمد رسول الله جورا ها ayala bato ayala kota ya ka toyi o de kama an tugura ni cɛkɔrɔba in kɔ wallahi an y'a dɔn ko diɲɛ bɛna an janfa wallahi o de kama an denmisɛnninamaw tugura a kɔ fo ka siw jɛ bi an cɛgɛnalamaw n'a musoganalamaw fo k'an kɛ mɔdentigiw ye bi wallahi jawara olu bɛ kule sa dɔgɔ bi jɔ wallahi o bi jɔ dɛ an bɛna jɔ kɛnɛ kan i ma alijinɛ walima jahanama wallahi ko in ye nin de ye adamaden a ye alijinɛ ɲini fɛn don ni maa min y'a ɲini i bɛ don wallahi
ama dabo dɔrɔn ko arabu kalan na dɛ kana arabu kan yɛrɛ mɛn français in kalan i ka s'a se yɔrɔ la i ka diplôme baw sɔrɔ i ka jɔyɔrɔ baw ɲini ala bato i ka ala kota ye k'a to yen i ye waliyu ye ala ka waliyu de ko don ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun ala teriw olu de ye maaw ye sirantu ka u tɛ hujunu allazina amanu wa kanu yattaqun maa minnu dara ala la ka sira ala ɲɛ vɛsi ko tɛ kulɔti ko tɛ furukiya ko tɛ ala bato min tɛ bɛn ma kana ɲɔgɔn kɛ maaw la silamɛw a ye ala bato a ye ala kota y'a k'a to yen an sigira musokɔrɔba sanuma min ni cɛkɔrɔba sanuma min ka kɛnɛ kan u kɔntannen don u b'an kalama communication directe de b'an n'u cɛ ani minnu ye diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de filɛ nin ye ani minnu ye sigida kelen ye sigida la u b'a dɔn ko an bɛ ka min fɔ a la a ka hɛrɛ ka bon o bɛɛ ye o de ye wasa wasa ye o de kama n k'i ma n ko anisariya de ye bonya ye anisariya de ye wasa wasa ye n'i ɲininkara ko mun ka bon a fɔ anisariya n'i ɲininkara ko mun ka bon ni bonya ye a fɔ karamɔgɔ Hayidara n'i ɲininkara ko mun ye kabako ye a fɔ anisariya anisaru de ye kabako ye mun de ye kabako ye ka tɛmɛ kabako kan o de ye karamɔgɔ Hayidara ye n'i ɲininkara ko mun ka gɛlɛn o ye ka anisaru juguya o de ye ko gɛlɛn da ye mun ka gɛlɛn ka tɛmɛ gɛlɛman kan ka karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ buruja o de ye ko gɛlɛn da ye mais ala ko n'i banna ni ala kama n bɛ ko gɛlɛn kɛli nɔgɔya i ma i b'a kɛ o de kama i bɛ alimami dɔ jɔlen sɔrɔ minibaru sanfɛ a bɛ ka kasi a ɲɛji la a bɛ ka karamɔgɔ Hayidara n'a ka kalandenw buruja a ka n'i dabali ban silamɛw a ye ala bato a ye ala kota y'a k'a to yen anw bi se maaw dɛsɛra de koyi sinon o m'an to yen dɛ Hayidara bi se maaw dɛsɛra de n'a ko halisa ko tɔni bɛ minnu na k'olu tɛ kuma aw fana jalakilen don dɛ aw ye aw bɛ hɛrɛba kɛ la aw bɛ koba kɛ la maa tɛ da ka hami fɛn min ye aw b'o kɛ ɲɛ ko min n'a yɛrɛ cɛ aw ko mɔgɔw kana kuma galado u bɛ kuma a y'a t'u ka kuma yiriba bintɔ a bɛ mankan min bɔ o ye diyagoya o t'a kisi binni ma Hayidara y'a dilan walahi ni cɛkɔrɔba in y'a dilan a ye cɛw de dilan cɛ minnu jɔlen don i bɛ da u la u bɛ ko diya i ye k'a sɔrɔ yali i t'u dɔn maaw bɔ yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn kanu silamɛya balimaya min ni a Seydi Sharif Usmane Madani Hayidara y'a dilan ni ala kira y'a dilan Hayidara nana o nɔ kelen de ta k'a dilan sunnatullahi don sunnatul muhammadiya don o de kama ne b'a fɔ a ye kuma bɛɛ anisaru wallahi mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen n'aw tɛ a ye ala bato a ye ala kota y'a k'a to yen ni sunnamɔgɔ bɛ yen sunnamɔgɔ n'a bɛ dugukolo kan anw don anw n'an karamɔgɔ don ayi sunnatul muhammadiya de ko don muhamadu ka sunna jɛlen bɛ n'o de ye n kan tɛ sunnatu saudiya ma ne kan tɛ sunnatu bada pétrole ma ne ye saudiya ka ye ne kan tɛ o sunna ma pétrole bɔra an ka dugu la an kɛra sunnama ye ne kan tɛ o ma muhamadu ka sunna jɛlen karamɔgɔ Hayidara n'a ka kalandenw de y'o ye ne sɛmɛ Seydina Ali ka kuma la anw tɛ kuma ka sɔrɔ dalilu tɛ Hayidara y'o interdit anw na n'a kumana dɔrɔn dalilu don an yɔri an ye kunfinw de Hayidara ka kunfinw nka ye min tɛ Hayidara ka kalanden ye an t'i ka kunfin ye dɛ talahi n'an sigira nin diinɛ in kuma la burujali tɛ nin tɛ n'i y'a da to anw na anw cɛ kelen u d'u cɛ kelen n'an sigira n'i y'a da to an na an b'an da kala nin diinɛ in anw b'a dɔn la fakira ni muhamadu diinɛ in an b'a dɔn burujali tɛ aw bɛ ka nin min kɛ anw bɛ s'a la mais an lamɔ cogo de tɛ kelen ye cɛkɔrɔba kɔnɔnajɛ de an lamɔ sinon aw bɛ nin min na an bɛ s'a la aw bɛ nkalontigɛ min na an bɛ s'a la mais an lamɔ cogo tɛ kelen ye Seydina Ali ko ni Alahu Taala ka sunna tɛ maa min bolo ko foyi t'i bolo ko ni kira ka sunna tɛ maa min bolo ko foyi t'i bolo ko ni waliyu tɛmɛnenw ka sunna tɛ maa min bolo ko foyi t'i bolo
ye senna ali ninga ko ala ka suna yimu ko ala taala ka suna de kitmanu sirri ka gino mara alhamdulillahi rabbil alamin nin banen kɔfɛ an ka shirifu ye kɛnɛ sɔrɔ an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ den fata tamani shabihu abihi bani aku madani sherif ahmad tijani a bisimilara ni dakurunya fila ye an ka president ba fɛ samba kulubali an ka jako lajɛ ni ka shirifkɛ ka laseliw lajɛ o kɔfɛ ale min kɛra sababu ye nin bɛɛ ka tila ka Seydi Sherif Ahmad Tijani Aidara fo ale min sisan an bɛ se ka kɛ seere an bɔra ka ye mawuludu naissance la a ma kɛ ko ye k'a dɔgɔna Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ka ye dɔnnibagaw duba Usmani Kani kun bɛ yen ka denmisɛnninw groupement jeunesse ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan moins de 24 heures ala t'o se di bɛɛ ma ala t'o bonya di bɛɛ ma ala t'o daraja di bɛɛ ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka sijan d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma a fa ala ka tɛmɛ a fa la an b'a dɔn o bɛ kɛ fɛnɛ sabula mɔgɔ min don hali n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ sini maliyɛnw jigi don afiriki jigi don diɲɛ jigi don o de y'a to an y'an tɔgɔ da ko ambassadeur de la paix de la jeunesse africaine diɲɛ bɛɛ ala ka ne sababa bɛɛ a kɛ to b'a ka sɔli ala الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا الذي جعل بيننا الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا والصلاة والسلام على خير العنام سيدي أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على العيك الحمائم وعلى آل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين an bɛ ala fo ka ala barikada ala min ye ka sɛmɛnti a ka kitabuba kɔnɔ k'a ye saya ni ɲɛnamaya bila ani ɲɔgɔn cɛ ka ɲumankɛla dɔn an na kisi ani nɛɛma caman ka kɛ danfɛnw la kuntigi kan ni o de ye danfɛn bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ani kira sodinge sanu ala ye nɔgɔ yɔrɔ ma janya ka bɔ minnu na ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala olu ka ni ɲumankɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka ne ni aw ye o la amin ala k'an ka hamaw dilan amin ala k'an sago d'a ma amin ala k'an ka laɲiniw sabati amin ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya amin lako kaka alaya kama ni ala kira horomai صلى محمد وعليه الحمد لله نكنا كامي تاشي كنا كام أمي ميري كنا كام أمي أنيرك كنا كام كرنجلا ليانا أنجا مصورة باي تاشي بلادو كانيا شاما دوغو دوندو كانيا شي أما an islamɛ su bɛɛ lajɛlen o yɔrɔ min fɛnɛ na miiri kɛnɛ anw yɛrɛ ye k'a dɔn ko an bɛ an yɛrɛ ka kɛnɛ kan ni nin su in sigi ni nafa b'a la karamɔgɔw bɔra ka kuma laseliw kɛra an karamɔgɔ caman Ustaz Barikɔn kumana fɔra Sheikh Adam ninnu kan kɔrɔ wajuli kɛra ni nafa min bɛ wajuli la ne e anw de b'a sɔrɔ nin ka ɲi ala ta la ne ni e de b'o kɛ nin man ɲi diinɛ in na ne ni e de b'o to se bɛ anw minnu ye bi ka don labɛn an si tɛ don min jɛ
ni o de an ka musokɔrɔba ala ma gɛn min kɛ an ka min bɛ s'ale ma su in na sigi la o de ye dugawu min bɛ kɛ a ye an b'a dɔn a minɛnbaa ma nin bɛ fɛn dɔw bange anw ye ni su dara dingɛ kɔnɔ anw fɛ yan mɔgɔw ka faamu tɛ kelen ye dɔw ko a ye min kɛ a b'o de bolo o b'a bɛɛ bɔ dugawu ko t'a la bɛɛ ka taa tiɲɛ don ale y'a faamu ten de mɛ fiɲɛ tilala ka kɛ min ye faamu filima min b'a bolo minnu b'o ka faamu hakika kan o tilala k'olu de kɛlɛ o de kɛra fiɲɛ ye n'o tɛ bɛɛ bɛ fili n'i kɔnɔko ye kuma dɔw la i bolo ko tiɲɛ b'i bolo o la i bɛ taa i bɛ baara kɛ ten mɛ kuma dɔ la tiɲɛ hakika bɛ min bolo ni e tiɲɛ fililentigi ko i b'o kɛlɛ a kɛra baara ye ni su dara dɔrɔn bɛɛ ka taa o de ye alakira ka sunna ye tiɲɛ don ni i y'a faamu ten fatiya minnu bɛ k'a ye walima kulu halaw min bɛ kala ye o si tɛ nafa ɲɛ a b'a ka baara bolo mɛ a don dɔw tɛ koyi alakira yɛrɛ ko madama na taaba ye den to a kɔ den de fɔra tɔ bɛ pilasi la ni den tora fa ɲuman kɔ sabu o de ka ca tuma dɔ la fa ka to den kɔ o de man ca ni siw taali don a ka ca la denw de bɛ to faw kɔ n'o tɛ ni fa tora den ɲuman min kɔ ni fa in ka dugawu kɛra a bɛ s'a ma ba ɲuman ka dugawu a bɛ se den ma furumuso ɲuman ka dugawu bɛ se a cɛ ma cɛ ɲuman ka dugawu bɛ se a muso ma den ɲuman alakira de ye nin fɔ madama ko bɛ dugawu k'i ye a b'i sɔrɔ ye alakira e min ye nin fɔ kɔrɔ yan su ka kɛ mun kan dugawu an ka taabaw ye jango a bɛ bɔ i kɔrɔ don min k'a da ko ka dugawu k'a ye a b'a ka baara bolo o tuma n'a dara a t'a ka baara bolo bilen wa alakira de kan ka ɲininka dugawu kun ye mun ye bilen kun b'a la o ma faamu de n'o tɛ alakira in yɛrɛ b'a fɔ a ye dugawu kɛ a balimakɛ ye sisan a bɛna ɲininka a ye dugawu jumɛn k'a ye e bɛ s'i ta kɛcogo la ala ka hinɛ la ala ka yafa ma o ye dɔ ye ne yɛrɛ dan b'a la ko alakira ko kulu huwalaw siɲɛ 3 bi bɛn kuranɛ jigili ma ne yɛrɛ na kuranɛ jigili yɛrɛ bɛɛ kɛ k'o dugawu kɛ n fa ye n ba ye n den ye n balima ye n teri ye faamu kɔni ye kabakoba ye mɛ n'a fɔra hakili dɔ tɛ nin sɔrɔ tiɲɛ don e hakili kana dayɛlɛ fiyewu kana nin sɔrɔ mɛ ala sɔnna k'a faamu di minnu fɛnɛ ma ka tila k'olu fɛnɛ kɛlɛ a kan tuma dɔ la o tɛ hakili koro ye bilen hakili koro bɛ da i yɛrɛ la mɛ ka yɛlɛma wɛrɛ kan o ye ladabu dɔgɔya ye dɔɔnin na wulibali don ni fitinɛ bɛ yen kosɛbɛ heyi a ye dugawu k'a faw ye a ye dugawu kɛ a baw ye a ye dugawu kɛ a balimaw ye u taa waati u taali jɛɲɛnen a kana ɲinɛ o kɔ ibrahim bin adham don dɔ la basirakaw ye ala wele daminɛ jiko la ala m'u ɲɛna filɛ waati jan o ibrahim adham wele ko yala kuranɛ aya min bɛ yen a yɛlɛmana de wa walima a b'a cogo la a ko ye aya jumɛn ye ko ala ko ud'uni astajib lakum a ye n wele n'a ye n wele n bɛ aw jaabi ni ye an waati ni hakɛ in ye ala wele la an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ala wele nka ala tɛ ka an jaabi nin bɛɛ polémique wulila sabu lupu delen don ka mɔgɔ dɔw de viser
o de la n'i ye bɛɛ kelen ye k'u ka écran bila i kan Ala ye jɔyɔrɔ dɔ de d'i ma minnu ma ye olu tɛ bila mɔgɔw ka écran kan ni Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara kumana dɔrɔn bɛɛ b'i ɲɛsin karamɔgɔ ko tɛ Latifu wurudi tɛ san na Ala wele ko tɛ fo fɛn dɔw mais ka sɔrɔ a bɛɛ ye nin kala Ibrahim Bɔda Adaham a y'u sɔrɔ Ala wele la ko hali n'a y'u ɲɔgɔnna wɛrɛ fara kan Ala tɛ sɔn kuranɛ aya jɛlen Ala ko a ye n wele n bɛ sɔn u ye Ala wele a ma sɔn sango la Ala ma sɔn mais karamɔgɔ ko n'a ko Latifu tɛ san na balaw bɛɛ bɛ wuli ye mais tiɲɛ dun don sabu Ala wele bɛ siri fɛn dɔ de kan Ala y'o de fɔ ni n ka jɔnw n'o ye ɲininkali kɛ u kan ka n wele de u bɛ pɛrɛn wa ne Ala bɛ min a fɔ ko ne Ala ka surun la ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi ne kuranɛ ka kuma de n ka surun n ka jɔnw na mu'miniw la ne Ala b'u kɛrɛfɛ n gulo b'u ka fɔta la min pɛrɛnna min kɛra u kɔnɔ n b'a kalama n b'u jaabi yɛrɛ nka gulolen don min na ko u yɛrɛ ka ne jaabi u ka n jaabi n ka wele dakan na u ka dan na n'o kɛra n'o ye min fɔ n ye n bɛ sɔn nka Ala jaabi mun na Ala ko a ye balimaya dilan a ye sinji tugu a ye kɛ laadiri ye a ye tiliya musow ni ɲɔgɔn cɛ a ye tiliya ka furuso la musow min ɲinina nin de don mais nin ma sabati maa min bolo ma ye jɔn wele ko jɔn n ta kɛ e ko ayi nka e mago sera ma ma n ta kɛ a tɛ don yɔrɔ sɔrɔ hakili la mun bɛ yen o de ye jogo ye wa karamɔgɔ ye isilalu caman di bi ayatul qur'aniya ni kuranɛ aya caman ye kiraw ka mɔgɔw nana sanjiko deliw kɛ ka taa se u ka kiraw ma kuranɛ y'u lakale an ye ka welew da kiraw ye mun ɲini u fɛ ko a ye sigi a ye Ala yafa deli ka tuubi ka segin Ala ma yursilu samaa alaykum midrara a ye Ala yafa deli wa tuubu ilayhi Ala yafa deli kɔfɛ a ka juguman na a ye segin kɔ kɛ ko an kun ye juguman min kɛ an tɛ segin o bɔɲɔgɔnko kan ko ni Ala ye o ye aw la a mago bɛ min na n'o ye garisɛgɛ sanji ye a bɛ suru a kan ninnu ni karamɔgɔ ka kuma ye ɲɔgɔn cɛ bilen yan la mais n tɛna mɛn yen n mago bɛ min na n bɛna s'o ma Ibrahim Bɔda Adaham a ko Ala tɛ sɔn k'a ka wele dakanw jaabi sabu a dusukun fagara ka bɔ fɛn koɲɛ taama ni dusukun ma réactiver ka ɲɛnamaya o fɛn ta in na aw bɛ Ala wele a tɛ sɔn o fɛn ta an mago t'a bɛɛ la mago bɛ min na a ko dafantum amwatakum wa nasitum anhum a ye a ka su don ka ɲina o kɔ a ye su don ka ɲina o kɔ e y'i fa da dɔrɔn o kɛra bannen a ye jɔyɔrɔ min ta ye nin ɲɛnamaya kɔnɔ e mago ma y'o si la e taara i ba da dɔrɔn e ɲinana kɔ a ye a ka su don ka ɲina o kɔ nin caman de bɛ yen ne ye nin ɲɛnamaya in ta k'a lajɛ k'a fɔ min mago bi jɔ a mansa dalen la a balima dalen la a furuɲɔgɔn dalen la ani minnu ye hɛrɛ dɔw caman kɛ ɲɔgɔn ye nin ɲɛnamaya in kɔnɔ mais u sara a n'u ka taa ka bɔ yen a bɛɛ kɛra kelen ye n y'a sɔrɔ n balimakɛ da dɔ la Muhammed Al-Madani Ala ka hinɛ ni silamɛ su la a bɛ ka makamatigi ka kuma dɔ fɔ ko cɛ joli joli don o bɛ na'ashal mayyiti kɔ n'o ye su ɲubaw ye wa qalbuhu tilqa al-bayyit ka sɔrɔ dusukun tɛ kɛnɛ in yɛrɛ kan
affaire wɛrɛ jumɛn bɛ k'a bolo n'a bɛ t'o kunbɛn so a bɛ yen de nka fara an bɛ ninnu kan k'o de ka ca ne ye tiɲɛ ye balimakɛ balimamuso n'i bɛ min labɛn ka bila i yɛrɛ ɲɛ o kɛ hey jɛ minnu filɛ nin ye jɛ in bɛ ban a bɛ tigɛ pewu wallahi n'i ye kasi cayalen suko la k'a caya a bɛ mɔgɔw ni jɔda min cɛ o de ye kasiba caman ye wulibali don dɛ a b'i ni jɔda min cɛ n'o tɛ jɔdaba tɛ taaba min na ɲɛji kan suuru tɛ caya o la n'i ye ɲɛji suurulen caman ye sa a caman bɛ segin e yɛrɛ de ma wa puis mɔgɔ minnu bɛ kasi ye u bɛ kasi u yɛrɛ de ye sabu i bɔra u ni min cɛ depuis n'i y'a ye ten adamaden kan ka jɔrɔ n'a yɛrɛ ye ne delila ka nin baro fɔ a ka ca kuma caman n ka sigi ninnu na n tun b'a fɔ n'o ye Abidu Basra a bɛ taa kuma min n'a ye a somɔgɔ bɛɛ ɲininka bɛɛ y'i ka kasi kun fɔ a yɛrɛ kasira furumuso a y'o ɲininka ko e bɛna bɔ min kɛ anw kɔrɔ ka taa ne ka ko sɛbɛ cɛ wɛrɛ la o de ye n kasi kun ye a fa ko ten e de ye ne denkɛ kelen ye i jɔn bɛ ni du ye nka e ka bɔ yan bi o bɛ k'i fa hami ba ko ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye e de ɲɛnafin bɔyɔrɔ ye e ye k'a ye e bɛ ka bɔ n kɔrɔ e bɛ ka n kasi kun ɲini o ye ne fana kasi kun ye a y'a denw ɲininka denw ko n'an ma ne kasi kun dɔn zillu yutme yatimɛ denyɛ dɔgɔya an b'a fɔ mini yɔrɔ bɛɛ a yɛrɛ kasira a kasira o y'a yɛrɛ ɲininka i y'an bɛɛ ɲininka an kasi kun na nka e yɛrɛ kasi kun ye di a ko ra'aytukum kullukum baqaytum li anfusikum wala li a ko n ye aw ye a kelen kelen bɛɛ kasira a yɛrɛ de ye maa tɛ aw la min kasira ne ye yatimɛdenya o dekun min filɛ denw kan o ye fa kama ye wa a jajigi wɛrɛ tɛna y'u la bilen o de kasi bɛ u bolo muso yɛrɛ y'a ta fɔ ko k'a fɔ ne bɛ bɔ e kun ka taa n sɛmɛ cɛ wɛrɛ la o kɔrɔ depuis yan ale yɛrɛ b'a dɔn nin kɔfɛ maa wɛrɛ de bɛ yen hey karamɔgɔ ka kuma dɔ bɛ yen ne kumaw bɛ peser ne kumaw bɛ peser n'o dara balance la kuma min bɛ girinya ni nin ye ne kɔni m'o ye fɔlɔ mɔgɔ ye i yɛrɛ ye mɔgɔ y'i yɛrɛ ye dɛ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ i b'a dɔn o denw bɛ na la et puis k'a fɔ ko hali jɛɲɔgɔn t'i bolo bilen o tɛ koyi nka jɛɲɔgɔnw b'i bolo nka se foyi t'u ye bilen deki dɔ b'i minɛ n'i ko dɔ ka miliyari don a da fɛ a b'a don a da fɛ o jɛɲɔgɔnw b'i bolo mais miliyardɛri joli bɛ yen bananin dɔ bolo a dalen don tabasi t'a la o de ka ca adamaden yɛrɛ ye mɔgɔ ka kun ni yɛrɛ ye fɛn o fɛn filɛ bolola ɲɛkɔrɔ a bɛɛ ye nkalon ye i kelen i n'i ka ala kelen a bɛ laban ten de bɛɛ bɛ segin k'aw to ten o la mɔgɔw kan ka cɛsiri de ka don labɛn don min i kelen o la Seydina Ali ko a ka kumakan na a ko law alima el abdu el ajala wa masirahu la abghada al amala wa ghururahu a ko ni mɔgɔ y'a dɔn law alima al abdu ni mɔgɔ y'a dɔn o de la nana ni law ye law kɔrɔ ye n'a y'a dɔn k'a sɔrɔ a t'a dɔn adamaden ti miiri a la ko ni adamaden sɛbɛkɔrɔ miiri la a ka waati la el ajala k'a fɔ ko kow bi ban setigiya bi ban fanga bi ban nafolo bi ban nafolo n'o ma ban a tigi bi ban ni faama ka fanga ma ban fangatigi yɛrɛ bi ban law alima al abdu el ajala adamaden ye danzigi dɔ ko la wa masirahu a n'a taayɔrɔ k'a fɔ ni danzigira ko la taayɔrɔ min banna kaburu dingɛ kɔnɔna don faama da mana sigi faama ka ko la min bɛ bɛɛ kunna a bɛ to palais la bilen wa nafolotigi bɛ to a ka étage sanfɛ bilen wa la fa akbarahu kuranɛ ko ten de
ibis hade fa amatahu fa akbara ne wuli balde de Qur'ana kote de mana wolo summa ñenama en gofe amatahu alay bini fa o sey ngofe ibtada dingende kono summa iza sha'a ansharahu o bede kofe wuli ka jobe o de dongele mai minganga labe an kelengele bulu yani ando ka se ama o de la min bambulu o de se nali kote ala kira ka kuma dodo jihad al akbar se nali ko jihad al akbar ko jihad an nafs jihadi ala belebele ba min ga bo abai ko yere kun jihadiliye o de la ni galo islamia kono kata mo joli po on de jihadi ka mo faga abila mai mais akara kena kan jeyo ne o de mo ya ni islamia de je ku fara nyonka nga kuma dola bombe ka taa don misiri kono mugu be ka taa ci misiri dawla o de be ni silamɛya ko do mugu kɔni nguma nga ci misiri kono ka fɔ ko nun tɛ silamɛ aba ɲini ala fɛ ala ka faamuya ko ɲuman di an ma sigikun ye ka hinɛ ɲini kɛ an ka musokɔrɔba ye ka ala yafa dela ye wa an b'a dɔn nin kɛnɛ in kan yan a ye nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna caman de seereya fo ka taa yɛrɛ ka waati se mɔgɔ kun do min cɛsirila diinɛ baara la o de la n ko mɔgɔ bɛ min kɛ i b'a k'i yɛrɛ de adamaden i yɛrɛ ye o la a ye min kɛ o de ye bi don sigi a ye ka hakili to a la ka kɛnɛ dɔ sigi ale a ye min kɛ kama o de don an b'a jigi k'a fɔ ala hinɛ b'a ka jɔn minnu na a b'olu la yɛrɛ bi ala k'a kɛ ten ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ye ala ka dayɔrɔ nɛɛma k'a fara makoto jɔnw kan ka ɲinɛ ala fɛ min b'a ni ala cɛ ala k'o yafa min b'a ni jɔnw cɛ ala k'o ta ye saya a bɛ an yɛrɛ kelen kelen sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala nɔfɛ ala ka labanko ɲuman di ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin alhamdulillah Sherif Ahmad Tijani Haidara a ka nin laseliw bannen kɔfɛ i k'a dɔn alimami ale ye foli kɛ naba jama la an ka jɛ nin k'o lamɛn an bɛ ala fo ka ala barikada an bɛ kɛnɛ min kan nin ye jigisigi kɛnɛ ani hakilisigi kɛnɛ mi kɛnɛ min kan ni hakili la an tɛ waga bɔ kɛnɛ kan nin kɛnɛ in waga bɔra ka to a tigi bolo yan minnu y'a kɛnɛ bɔ alhamdulillah u bɛ ala ka hinɛ na surukɛ y'a fɔ cogo min an b'a jigin ala ka u bila ala ka hinɛ na u ye ne jiri ni kari ka to den bolo an b'o de kɛnɛ kan an bɛ jigisigi kɛnɛ kan ka sababu kɛ maa min nana n'o ka bɔ fo Bangɔni na ka na yan n'o ye sufukɛ ye hali a k'i miiri ten dɔrɔn ka i to yen k'i miiri an na yan walahi o b'an wasa jango ale yɛrɛ ka wuli ka na musokɔrɔba in ka kanu kama a n'a denw kanu kama o ye jigisigiba ye n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kɛra muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala ka dafaliw nɔgɔya ka n'aw laban ka ala ka n ka jurumuw yafa ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu alhamdulillah baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni bay'atu alal islami layidu wɔɔrɔ tali ye Sherif Ahmad Tijani Haidara bolo sɛbɛnni kɔrɔ wɛrɛda la an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ kɛnɛ in dabɔra hinɛ ɲini min kama ala ka hinɛ se an ka taaba bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo aw ka ɲamadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wili
tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori tiɲɛ wulila ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori